tarata dona utkalo kile mugan nani samba flan mugan kile ambalima o bisimila amalak chuka don kibaro keneka bi kibara mbambolo kada kuloka ode barawili ye kasola dentan ulu bolla kabo kasola kunun tenendo utkalo kile mugan saba kibara mun serama ule ayre kafo ko barawili ye kaso kwanala ko kaso la kholosi bagado ni o ye gardien ko o tagara kata kaso koni dayala aka baraw ukumun konnala okele kasoladenw ulu koni girna kada ni gardien koni kan u fanga koni boyala ma mogo ta ɲɔgɔnna ulu bolila ka bɔ wa ni kasoladen nun ka bɔli senfɛ a yirala ka fɔ ko kasoladen fila ko ulu jogina ko ale ni gardien de prison fila fɛnɛ ulu fɛnɛ jogina an bɛ wagati min na iko sisan ni kasoladen nunu koni ɲinini bɛ sen na mɔgɔ ma ye u la fɔlɔ nka kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye an sɔngo baɲumankɛ tɔn dɔ ale barakɛlaw kɔni tagara ni ka taa balo caman kɔni di Wataguna o dugula mɔgɔ minnu bɔla u sigiyɔrɔ la ka taa u sigiyɔrɔ wɛrɛ ka lɔdɔna ka fɔ Wataguna ale kɔnɔna la dugu naani jatigɛ wale taba olu kun ye bingatigɛ wale ta ka ɲɛsin ni duguden ninnu ma ni a yirala ka fɔ ko mɔgɔ 50 ni kɔ olu kɔni nin tora a ko da fɛ o kɔni kɛlen dugula mɔgɔ tɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ olu caman siranna ni olu ye dugu kɔni bila ni ka taa dugu wɛrɛ yɛrɛ kɔni na o sababuya la baɲumankɛ tɔn dɔ ni o tɔgɔ ye ko Association Malienne pour la Survie au Sahel AMSS o ɲɛma olu kɔni fɛnɛ wulila ni ka dɛmɛ don Wataguna ka ninnu ma ninnu ka dɛmɛ mun sera nin duguden ninnu ma a yirala ka fɔ ko malo bɔrɔ 30 nɔnɔ carton 10 sukoro bɔrɔ 30 ale ni macaroni paquet 10 ale ni sange 10 ale ni maklan 10 ka fara o kan ni bonya ninnu kɔni jara Wataguna ka ninnu ye kosɛbɛ Wataguna sous-préfet ale ni duguden ninnu olu kɔni bɔra kosɛbɛ ka foli kɛ ni baɲumankɛ tɔn in kɔni ye kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Bajankara Bankas fo ka taa bila Koro la ko o sira kɔni labilala kibara min sera ma olu kɔni y'a yira ka fɔ ko karido utukalo kile 22 siram kɔni bɛ bɔ Bajankara ka taa Bankas ka tɛmɛ Koro fɛnɛ fɛ ni a yiralen kun don ko o kun minɛlen don donsow kɔni fɛ juma tɛmɛlen ko o labilala karido nka sɔni sira ka se ka labila karido kuma ɲɔgɔnya dɔ tɛmɛla Dana Ambasagu o donsow ale ni Mali cɛmancɛ bolo faamaw ni ɲɔgɔn cɛ o sigi ka kuma ninnu de kɔfɛ donso ninnu kɔni ye sira labila nka kibara wɛrɛw fana y'a yɛrɛ ka fɔ ko kari nata ko ni maa kelen ninnu bɛna segin tuguni ka kuma walasa cogoya min na lakana o kɔni bɛ se ka sabati bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye san kuluwo dɔ kɔni ji la ko denmisɛnnin 2 tora yen nɔ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko sibirido utkalo kile 21 ko ni denmisɛnnin 2 olu kɔni kun taara kuluwo dɔ la ni a yirala ka fɔ ko faraw kɔni bɛ bɔ nin yɔrɔ in na yen nɔ nka ji kɔni fɛnɛ kun sigilen bɛ yen nɔ san quartier min bɛ yen nɔ ko Lafiyabugu bɛlɛ kan ni denmisɛnnin ninnu kɔni taara u yɛrɛ sɔrɔ o kuluwo kɔnɔla in kɔni na ko u bɛ u ko u ye u to kɔni na yɔrɔ in kɔni na dafiri ni u ye ni denmisɛnnin ninnu 2 olu si ma se ka bɔ a la protection civile mɔgɔw olu kɔni nana dɛmɛ don ni denmisɛnnin ninnu kɔni suma ka u labɔ an balimaw ni ne kun y'aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ